Ambi Horonya TV la jeli ke baga bela jeli fo mali kono ani mali koka au bismillah au ka bamanaka kuna funi kenaka ka ben bi arabama Fevrier kalo kletan san ba fla muga ani kele amena munu kono kuma wala au ye bakuru ba fola Révolution ikmadini muso demsan no ya a jeune fouille uluka anniversaire ko ne be ki sen sanga gere mi kan ben Fevrier kalo kletan sabana taima san ba fla muga ani kele elay jok maru seydou kulubale el FAROUK tenen do kalan keneka aye blasa le kola do de bina ke anwa kuno funu yola kuma boy amana munu so wa FAROUK jamana kuno funa warla ninga fara jen fa wara ki barawka ambe ulu kono kuma wala awi au bismillah kokura au ka bamana ka kuno funi keneka soni amina munu kono kuma nyefo awi Révolution ikmatine jakulu mi sigilendo alislamiya dine demeni kama ode hukumu konana bolo fara chama abeni toyin konana kadamne afala kawla ambala kaw ni ngata se jamiatu ikmatine jeune foyama ni uye muso dimsano ye ode senfe sanwo sa muso dimsani munumbe ni toyin konana ube uka biro sigili sanyelema ubo omusaja bara usigi senka namba fomi mako anniversaire ode hukumu konana nyina tay ukanga ben Fevrier kalo kletan sabana tayma samba fla muga ani kele no mi kanga be sibri na tayama ode hukumu konana sedina shok maru seydou kulubale el FAROUK abe tene do kala min kene siga ada ka duba konana bako jogroni herama kono ndira koro o senfe akumana révolution ikmadini jeune fuba anniversaire ko kunka ojima sinago alina ka jadala tumbe nene aw anga nyamanda uluka jasor don fe mbadeu ni ko ibi mogo ulaje ni ko ibi mogo ulame billahi bi ala tagabla tarama fam ma mi wala kana malaje kana malame na e minja o ka nyumanvo no me minja o ka jugumanvo na e minja o ka nyumangila na me minja o ka jugumankila ni ko ala ibi je fota ni keta ko ka ala dama de laje mbado ni dama ni ne bisaka maka ala sakoi meni ko ibi mogo laje doro hal ni bi tie ka billahi iba filiki kodo ni ko ibi mogo lame tallahi ibi minga chiedo ngani ko ibi mogo lame iba filiki kodo tarama famia ma chama e chiemine me sobotili ni lagoshili dogoyama koromatigeli adonata aborata o kama chama e chie blaki kodo ma chama e chiemine me juguya mimbi chiemine li kofe o yele amaseka sabati aya filika kodo olambado ni ko ala ka chie ibi kulo dere iba beme abebi fima iba bekun ka beye ka toyi ode kofe ibi ka ala sakoyi ni ala ka chie mine ibi nye dere iba beyi abebi kila wa iba bekun ke ja beko ode kofe ibi ka ala sakoyi wuli bani do de ijandon na ni ala tega soro ni setiye ni e fandaye kuma jugu bebe fima fengo de bala fandaya jugu ya ko jugudu ala ko te sege de bala ino medere obi fiye fo ka taninga segi oni e fere soro o fena na tadu ninde waso ewa ninde yere jira ewa ninde yere me ewa ninde yere fo ewa ibo fena me tarima famia oswana imana ka chogo onata bi fima fiko de kunga soma ka jenoye me na ala cha ala bodo kaba obi wasa aya famia ni ne bisaka makala sakoi ya rabbi ala kangala sakoi ala ko ke kira bonya kama sallallahu alaihi rasul ula ne bi kuma faranyo kanya
min fɔra ni ala k'a ka bilasirala yan bɛɛ ye ni ala sɔnna sa ka samedi nata jirana o de bi bɛn an ka sababatu ka anniversaire ma sɛbɛnni kɔrɔ ne bɛ arrondissement tɛrɛnba kan ni ala ka jɛ ye n y'a fɔ a ye ala nisɔndiya donbaw la belebele o dɔ ye nin jeune fille ninnu ka anniversaire don ye n badenw ka da ka ala bi jogo ɲumanya de fɛ fɛn bɛɛ ye n'i y'a lajɛ seyidu rusulu ɲininkara a cikun na ko boyistu leo tamima makarima la akhlaq ne ko amadu cira ala fɛ ka na jogobaw dilanni de kama n badenw o la jogo ɲumanya de ka bon ala bolo fɛn bɛɛ ye o la n'i y'a lajɛ pour jogow ka ɲɛ ka kɛ ala sago ye musomisɛnninw jogo ɲɛli o jɔdaba b'a la dɛ parce que n'i ye jogo juguya lajɛ bi diɲɛ kɔnɔ denmisɛnninw de ka ca la wa denmisɛnw fɛnɛ na a belebeleba bɛ musomisɛnninw de fan fɛ cɛmisɛnninw bɛ sɔrɔ ka da u kan wulibali tɛ n'i y'a lajɛ bi n'i bɔra an ka bolow kɔnɔ ala hɔrɔnden ɲɛ ti fɛ ka min ye i b'a ye hɔrɔnden tulo ti fɛ ka min mɛn i b'a mɛn jogo ɲumanya yɛrɛ fɔlɔ o ye maloya de o de la kunu bamanan kafiri josɔnna bolisɔnna a banna jɛnɛya ma k'a sɔrɔ a ma da ala la a ma da kira la a ma da lahara la a banna nkalontigɛ ma a banna namara ma a banna janfa ma a banna sonyɛli ma nin si tɛ ala ko ye nin si tɛ kira ko ye nin si tɛ lahara danaya ye ko ne ye hɔrɔn de ye ne bi maloya ne man ka ye nin na badenw o de kama hɔrɔnden banna jogo juguya ma ka sɔrɔ silamɛ tɛ mais ni maloya bɔra ɲɛda min na o bango bɛ yan o de la kira b'a fɔ a ka kuma na kisi nama ba ma ko maa min ti maloya seli man'i ja seli ni seli m'i ja i lafiya maa min ti maloya sun y'i ja sun ni sun m'i ja i lafiya n'a y'i ja da ala la n'a m'i ja a to yen maa min ti maloya sa cogo min ka di ye sa ten k'i bi jahanama kɔnɔ ala ti yafa madenw n'i y'a lajɛ bi maloya ma fara ka bɔ ɲɛdaw la musomanin kunda kɔni walima musomisɛnnin kunda kɔni o banna pewu maloya fɔlɔfɔlɔ ye yɛrɛ sutara ye ne dɛsɛra k'i yɛrɛ sutara k'i fa bɛɛ bila kɛnɛ kan maloya tɔ bɛ yen bilen maa min ma maloya o bango bɛ yen wa o bango tɛ yen dɛ o la n'i ye nin musomisɛnnin ninnu lajɛ u ye ɲɛna dama walahi fo ni se min tɛ silamɛ ɲuman ye n'o tɛ i kan k'o kɛ ninnu ka ko la k'a fɔ aw yelen a bɛ maloya dɛmɛ a bɛ jogo ɲumanya dɛmɛ a bɛ hɔrɔnya dɛmɛ wa a bɛ ala ka diinɛ kunkɔrɔ ta a bɛ ala kunnawolo kɛ kira kunnawolo o la ninnu ka anniversaire kɛnɛ ala ka kunnawolo kɛnɛ don silamɛya kunnawolo kɛnɛ don kira muhamadu mustafa kunnawolo kɛnɛ don silamɛ ɲuman bɛɛ kunnawolo kɛnɛ don wa hɔrɔnya kunnawolo kɛnɛ don o la an bɛ dugawu kɛ ala ka sibiri nata jira an na kɛnɛ ninnu ala k'a bɛɛ sigi hɛrɛ la ala k'a bɛɛ wuli hɛrɛ la ala k'a kɛ i b'a fɔ an b'a fɛ cogo min na an bɛ min fɛ ala ala k'a kɛ ten an tɛ min fɛ ala ala kan'a kɛ ten ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira jati orama kama sallallahu alaihi ni tun ye tɛnɛndon ye an karamɔgɔba Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk a ye bilasirali min kɛ révolution hikmatini jeune fu n'o ye a muso denmisɛnninw ye olu ka anniversaire ko kunkan o de tun ye nin ye hali bi an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin don in don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ an bɛ ɔlɔdiya k'a fɔ jamana minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye n'a bɛ fɔ min ma ko CEMOC a bɛ Mauritanie Niger Mali fo ka taa se Algérie ma a bɛ olu jamana naani kɛrɛnkɛrɛn o finitigi ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min sen fɛ n'a bɛ u ka san lajɛrɛba a bɛ u ko fɔ u ye laɲiniw caman fa kɔnɔ ani u ka labaara ye min ye halisa lakana ani bamaci wale kɛlɛli o bɛ se ka sabati cogoya min na u bolo ni ka o kɛlɛ ka bɔ ni jamana ninnu na ka se k'a faamu sɔrɔ ni kumakan na an ka ɲɛfɔliw lamɛn Horonya TV tɔgɔ la
Jamana munun be semogu kono o fintigi bonda ɲɛmɔgɔw ye u ka san lajɛba kɛnɛ sigi Bamako Mali faaba kono ka hakilina falen falen kɛ san tɛmɛnen baaraw kan minnu ɲana ani u be se ka dɔ fara cɛsiri ka cogo min na san nataw kɔnɔna na. Semogu ye jɛkulu ye mun ye Mali, Mauritanie, Niger, jamana naani de don. Donc an bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ mun b'a a to an bɛ jugu kɛlɛ. Donc jɛkulu bilara sen na a mɛnna a sanyɛlɛma réunion de ye bi ye. Donc Mali de tun b'a présidence la o de y'a to bɛɛ nana kun de sɔrɔ bi. An ka laɲini ye mun ye discours mun fɔra bi vraiment a bɛ mɔgɔ hakili sigi parce que fɛn caman fɔra. Réunion senfɛ an bɛɛ dalajɛla k'a fɔ ko vraiment situation mun b'an ka Sahel kɔnɔ an ka jamanaw kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a situation sécuritaire a ka gɛlɛn. O fɔlɔ ye filanan ye mun ye an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an ma fanga fara ɲɔgɔn frontière fanfɛla la a ka gɛlɛn pour que an ka se ka jugu kɛlɛ. O information na an bɛ donc c'est à dire que semogu fana bɛ sen na bɛɛ jɛra k'a fɔ ko vraiment tun bɛ cogoya mun na retard insuffisamment tun b'a la donc bɛɛ jɛra k'a fɔ ko fanga kura ka don a la pour que a ka se ka taa ɲɛ mun o fanga ye mun ye ni jamana bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn frontière la u sɔrɔ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kunbɛn frontière ka patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ frontière la u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ frontière ni fɛn ninnu na fɛnɛ fɛn kura mun an bɛ fɛn kura fana kɔ la mun ye Algérie ye Algérie y'a fɔ an ɲɛna bi ka fɔ u ka constitution yɛlɛmana ka fɔ u ka sɔrɔsiw fɔlɔfɔlɔ u ka sɔrɔsiw tɛ se ka bɔ ka taa kɛlɛ kɛ ou bien ka taa mɔgɔ dɛmɛ u ka frontière kɔfɛ u y'a fɔ an ɲɛna k'u ka constitution yɛlɛmana u bɛ se ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ dɛmɛ ou bien ka taa operation nettoyage pour la jamana wɛrɛ la donc o ye fɛn kura ye o ye fɛn ba ye mun bɛ se ka fangaba don fɛn in na quoi. N bɛ mun fɔ hali bi mɔgɔw ka an dɛmɛ de façon la jamana jɛkulu de don mun bɛ Mali ka part ye mun ye an m'an jija an ka part ye mun ye an ka se k'an jɔyɔrɔ fiɲɛ a la. Lajɛ in ɲɛmɔgɔw ka fɔ la ko ni sigikun bɛ lajɛ in na a dɔ ye lakanabaliya kɛlɛli ni jadimaw kɛlɛli ye semogu yɛrɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mali de bolo nka lajɛ in senfɛ a dira Mauritanie ma. O bɔlen kɔ sigida saniya ani ɲɛtaa kuntalajan minisiri ale ni a ka cakɛda minnu ka bolofara ɲɛsinen don o hokumu kɛli ma olu fana ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kan ka se ka kuma waati yɛlɛma kan halisa fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na walasa kɔlɔlɔ minnu b'a la olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka se ka faamu sɔrɔ ni kumakan na hali bi an ka ɲɛfɔli lamɛn Horonya TV tɔgɔ la. Wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ se minisiriso minnu ma nin ye u faralen ye ɲɔgɔn kan ka na baara ɲɛbila baara dɔw kɛ ka kɔn u ka minisiriw ka baara min bolo dalen don Fevrier kalo tile 15 a kun ye ka jateminɛ kɛ wagati yɛlɛma koɲɛw kan. Bi ɲɔgɔn ye kun ye mun ye parce que an bɛna ɲɔgɔn ba de kɛ o bɛna kɛ ni Ala sɔnn'a ma bi kunɲɔgɔn o bɛ kɛ minisiriw ani an ka jamajɛkulu ye sisan walasa k'o baara dilan ka ɲɛ a ɲinina k'a fɔ fɛn fɛn secrétaire généraux ye u bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi walasa ka nin baara nin labɛn cogo min na a bɛ kɛ baara ba ye a bɛ kɛ baara wasalen ye k'a da kan aw ɲɛ b'a la baara min don a bɛ fɔ ko hali n'a bɛ kɛ il faut que dɔw fana ka an dɛmɛ dɛmɛ caman bɛ kɛ mais sisan nin bɛ kun ye mun ye walasa dɛmɛ min bɛ don Mali kɔnɔna la ni baara kɔnɔna la a ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka faamuya ka ɲɛ. Projet 24 de bɛ fɔn climat Mali kɔnɔna na minnu baara sera commune 186 kɔnɔna na ni ɲɔgɔn lajɛ in bɛna kɛ sababu ye u ni dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka kuma baara minnu kɛra kan. Projet caman don a commune fana ka ca donc olu bɛ tun bɛ kɛ olu bɛ baara kɛra ka ban parce que musaka sɔrɔ mun ye a baara kɛ a ɲɛ a fɔra ko 18 milliards kɛ musaka sɔrɔ la mais sisan nɔ a bɛ i n'a fɔ ni baara bɛ kɛ baara ɲɛna nka min bɛ se ka baara tɔ sankɔrɔta min bɛ se ka tɔ ɲɛ ka taa fɛ donc an bɛ ka taa n'o taabolo de ye parce que commune ninnu caman bɛ yen bɛɛ dɛmɛ baara kɛ commune caman na mais tout ça pour mieux organiser pour que an ka se ka nɔba ko la ani fana an ka gɛya parce que fana o don parce que partenaire bɛ wari di a bɛ di mun na a bɛ don min olu bɛɛ ye fɛn ye min bɛ se ka dilan ka ɲɛ. O de fana bɛ anw sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw la o juma Sɛnɛgo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi araba ma Fevrier kalo tile 10 san 2021 ne ni aw an ka ɲɛmada o jaw fɛ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye lase kɛ k'a fɔ a ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bina don Centrafrique faaba Bangi ale kɔni kɔnɔna la
wa n'i y'a ta k'a lajɛ a baaraw kɔni daminɛra nin ye a tile 50 kɔni ye i b'a ye k'a fɔ bangi Centrafrique faba ale kɔni lamuninen don banbaaci wale tigilamaw olu kɔni fɛ Desanburu kalo tile 19 tɛmɛnen banbaaci wale tigilamaw olu kɔni ye jamana kɛmɛ sarala u ye fɛn min ye nin waati in kɔni na 60 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o kɔni minɛ ka kɛ u kɔni ta ye wa u ka laɲini ye min ye bi o de ye ka jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra ka ale kɔni jaso ka bɔ fanga o la nin waati in kɔni na tɛnɛ fɛn min ye diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw ka camion 14 dɛmɛ bi minnu kɔnɔna la olu kɔni tun b'a la ka escorter ni o ye ka u sɛnsɛn casque bleu maaw fɛ ka don Centrafrique ale kɔni kɔnɔna la o 16 la i b'a ye k'a fɔ 9 ɲɔgɔnna bɛ minnu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛsin dɛmɛ ma ka ɲɛsin fɛn min ye fantanw ani dɛsɛbaatɔw olu ma o cogo kelen fɛnɛ don a tɔw MINUSMA maaw yɛrɛ ka minɛw olu kɔni bi o kɔnɔna la kabini waati ja camion 1600 olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen don Centrafrique ale ni Cameroun danfura o kɔni na n'a ma ɲa k'a fɔ Centrafrique ye yɔrɔ ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ min donni na jagoya don fu u ka minɛnw bɛɛ ka don Cameroun u kɛrɛfɛ dugu o kɔni fɛ nin waati in kɔni na kabini san 2013 gɛlɛyaba o bɛ Centrafrique jamana kɔnɔna la ni a bi fɔ a ma ko guerre civile jamanaden yɛrɛ damaw olu ka kɛlɛ a kɔni bi o kofɔ san 2013 François Bozize ale ka fara dafirila banbaaci wale kulu maa dɔw fɛ minnu ni an bi yɔrɔ min na i ko bi olu jɔda ka bon kosɛbɛ jamana ale kɔni kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ Desanburu kalo tile 19 o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa kalafili tɔ o t'i tɛmɛ tile 8 kan banbaaci wale tigilama ninnu ye fara ɲɔgɔnkan dɔ kɛ n'an ko a ma ko coalition u groupe 6 u de faralen filɛ ɲɔgɔn kan cogoya min na k'a fɔ u bɛna dangari kɛ jamana ɲɛmaa Faustin Archange Touadéra ale min bɛ fanga la kabini san 2016 ale ka fanga la. N'a ma ɲa k'a fɔ u tun jalakilen don diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw fɛ k'a fɔ u tala ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Tigre ale marabolo maaw ma Ethiopie gouvernement a kɔni b'a la ka baara kɔni kɛ nin waati in na ka sabu kɛ Tigre marabolo kɔnɔna la buna adamaya tɛ se taa ni fɛn minnu tɛ an ko a ma ko darɔ dumuni balo olu caman kɔni jiginna Tigre ale dugukolo sanfɛ ka ban ka kɛɲɛ kɛ ni programme alimentaire mondial ni o ye diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies bolofara dɔ o maa ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ ye David Beasley a kɔni bi o ko fɔ gouvernement Ethiopie ka taa se programme alimentaire mondial dakuruɲɛ kelen an ko a ma ko PAM olu ka tɛgɛdi ɲama ye u kɔni bɛnnen don a kan ka fɔ nin waati na darɔ dumuni caman ka don Tigre ale marabolo kɔni kɔnɔna la wa PAM maaw yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ u bɛna dɔ fara u ka baarakɛtaw olu kɔni kan cogoya min na hali sisan maaw bi se darɔ dumuni ka o sɔrɔ cogoya min na PAM maaw y'a sɛbɛntiya kunnafoni di gafe dɔ fɛnɛ kɔnɔna la u sɔnna ka kɛɲɛ kɛ ni Ethiopie marafamaw ka laɲini ye u ka dumuni caman min bɛ taa se maa 1,000,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu ka dumuni ma ka o ta kosɛbɛ ka o di jamanadenw ma o waati kelen Ethiopie minisiri min ɲɛsin bɛ bɛn ma ni o ye Muferiha Kamil ye ale fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ gouvernement b'a la ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ sigi sen kan cogoya min na ka kɔngɔ jɔsi pewu ka bɔ Tigre ale marabolo kɔnɔna la Addis Abeba ale kɔni ye kuma dɔn nkalontigiya wa a y'a ɲini maaw fɛ kunnafoni jugu minnu b'a la k'a fɔ olu bɛ fɛ ka Tigre jamanadenw ka olu kungɔ o kuma in kɔni ti tiɲɛ ye. Maroc ale jamana kɔnɔna la an bi taa ye maa 24 u ye a dɔgɔyalen olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛra u ni na ka sabu kɛ jiwoyo ani fɛn min ye subahana ji belebele dɔ o kɔni nali ye a kɛra sababu ye
ka maa 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko dɛmɛ kɔni donna olu kɔni ma. Tanger ale port o kɔni na Marocaw fɛ yen ni baara kofɔlen kɔni kɛra yen fɛn min ye atelier dɔ o kɔni kɔnɔna kɔni na. Maa minnu ni olu kɔni bɔnɛra u ni na seereya maaw y'a yira k'a fɔ kuran dilannaw ani kuran baarakɛlaw a kɔni bi olu kɔni kofɔ. U tun bɛ baara la so min kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛnen don nin waati in na. Nka kunnafoniya min fɛnɛtɔ filɛ nin ye a ma sɛbɛntiya fɛn min ye Maroc ale yɛrɛ ɲɛmaayaso maaw olu kɔni fɛ. Maroc jamana kɔni mɛnna o y'a sɔrɔ u tala ka ji sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw olu kɔni na. Nka n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔkun laban minnu bi ka kɛ sisan ji belebelew olu de b'a la ka na Maroc ale jamana kɔnɔna la. Janvier kalo daminɛ maa dɔw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka sow kɔni tiɲɛna sanji a sababu ye. Wa a kɛra sababu ye ka maa 4 ka olu bɔnɛ u ni na. Casablanca o ye Maroc duguba dɔ ye o kɔnɔna la. Ni fɛnɛ y'a ta k'a lajɛ san 2014 maa 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu fɛnɛ bɔnɛra u ni na k'a sababu kɛ ji zone o kɔni ye. Wa ni waati kofɔlen kɔni na gɛlɛyaba o kɔni bɛ jiko la Marocaw fɛ yen. Nka fitinin minnu fɛnɛ bi na olu kɔni b'a la ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna jamana ale worodugu yan fan fɛ. République démocratique du Congo jamana kɔnɔna la gouvernement ye a sɛbɛntiya k'a fɔ virus min bɛ yen n'an k'a ma ko Ebola bana o kɔni seginna ka na jamana ale kɔni kɔrɔnyanfan o kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la marabolo kɔnɔna la marabolo min n'an k'a ma ko Nord Kivu. Dimanche tɛmɛnen minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma Eteni Longodo ale de ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ virus Ebola a kɔni yera Nord Kivu ale marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen ni an ko o dugu ma ko Biena. Maa dɔ bɛ maa min ni ale kɔni kɛnɛyara ka bɔ virus Ebola ale bolo o muso o fatura Fevrier kalo tile 3 tɛmɛnen kalo 3 kɔfɛ kalo 3 min ni a yirala k'a fɔ epidemi 11 na ni o ye Ebola bana in kɔni ye ko o kɔni tun banna pewu ka bɔ ni marabolo kofɔlen ninnu kɔni kɔnɔna la. Maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bi Biena ale dugudenw a bi olu kɔni kofɔ wa o maralama ninnu dɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ bana kofɔlen a kɔni tun bɛ ni muso kofɔlen olu kɔni na. Octobre kalo tile 16 san 2020 Ebola bana yira maa laban min na o kɔni dɔnna wa diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies bolofara OMS olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ni bana kofɔlen kɔni banna pepewu ni marabolo kofɔlen o kɔni kɔnɔna la. Bana min filɛ nin ye maa 100 ani maa 30 a ye olu kɔni den sɔrɔ o waati kofɔlen in na. Maa 55 olu de bɔnɛra u ni na. Ka maaw hakili lajigi Ebola yɛrɛ bana yera RDC jamana kɔnɔna la uti kalo tile gale san 2018 a kɔni bi o kofɔ wa ale de kɛra bana ye bana min ni a ye maaw kɔni ni ka o salo kosɛbɛ ka sabu kɛ a sera ka taa ni maa min ye k'a daminɛ san 2018 kana bila bi la o ye maa 2,299 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko. Ebola yɛrɛ bana yera san 1976 san ni o ye san 1976 ye. Maa min ye bana in kɔni identifié o ye Pieter Porter ale kɔni ye. Bana in a bi yɛlɛma buna adamadenw fɛ ka bɔ baganw olu kɔni yɔrɔ la wa a yɛlɛma o ka teli fo ka a fɔ ten. Maa minnu bɛ yen ni olu hakili cɔrilen don kɛnɛya ale banaw fɛ ani bana yɛlɛmataw olu kɔni fɛ olu caman kɔni y'a yira k'a fɔ fɛɛlɛ ni dabaliw olu de kan ka sigi sen kan sisan. Nafa bɛ min na o de ye k'a dɔn ani k'a ɲɛɲini ani hali bi k'a faamu bana in a bi yɛlɛma cogo min na maaw fɛ. Organisation mondiale de la santé ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye jɔrɔnakoba ye an bɛ waati min na i ko bi tuguni. Somali jamana kɔnɔna la gouvernement central ani marabolo ɲɛmaw olu kɔni tun ma bɛn kelen kɔni kan ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛma kalafili baara minnu tun ka ɲi k'a latɛmɛ Fevrier kalo tile 8
o tɛmɛnen kɔni ye o de kama fanga sɛnɛmatɔ maaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu ti jamana ɲɛma Mohamed Abdullahi Mohamed ni bɛɛ lajɛlen bi a dɔn Farmajo la u ti a la kodɔn bilen k'a fɔ ko ale ye Somali ale jamana ɲɛma o kɔni ye fanga sɛnɛmatɔ kɔni y'a yira k'a fɔ maa kofɔlen a ka manda o kɔni banna pewu wa gɛlɛyaba don ka ɲɛsin jamanadenw olu ma o cogo kelen fɛnɛ don ni Farmajo ma taa ka bɔ yen siga foyi kɔni ti min na kalafili baaraw kɔni tɛna se ka kɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogo min na sɛpitamburu kalo tile 17 tɛmɛnen jamana ɲɛma Mohamed Abdullahi Mohamed ni bɛɛ b'a dɔn Farmajo la a tun ye bɛnkan dɔ sɔrɔ ni marabolo ɲɛma 5 olu ye ka fara Mogadiscio ale mɛrɛ kan cogoya min na ka se ka kalafili baaraw labɛn sani a ka manda o kɔni bani o kɔni cɛ gɛlɛyaba o kɔni bɛ nin waati na Somali ale kɔnɔna la ka sabu kɛ transition Somali fɛnɛ bɛna don o kɔnɔna la n'a ma ɲa k'a fɔ jamana ɲɛma ka manda banna ka sɔrɔ kalafiliw ma se labɛn fanga sɛnɛmatɔ maaw olu ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ an b'a fɔ min ma ko alliance o min bɛna kɛ sababu ye sisan ka instauration transitoire ka se ka o sigi Somali ale jamana kɔnɔna la o transition min filɛ ni o ye furancɛla fanga ye ale bɛna laɲɛnɛmaya ni wasadenw ɲɛmaw olu ye ka taa se opposition maabaw olu ma ani marabolo ɲɛmaw fo ka taa se société civile maaw olu kɔni ma ka maaw hakili lajigi k'a fɔ lakanabaliya o kɔni ɲɔ ɲɛlen don bi Somali ale jamana kɔnɔna la wa n'a fɔra ko ka politiki ko fɛnɛ don o kan Somali a kɛn bɛ gɛlɛya ye an balima tɛ bɔ hɔrɔnya lajɛbagaw o de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye ala ka Maliba in kolo suma ka madonna da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni koto ɲɔgɔn tan ni ɲɔgɔn lamɛn ala ka u sabati Maliba in kɔnɔna na anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali FAROUK ye sijan ani kɛnɛya laban ko ɲuman o bɛ masara mani bolo ala k'o di an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna jɔyɔrɔ ta dinɛ baarali okumu kɔnɔna na hali bi kunnafoni kuncɛw la an b'aw ladina k'a fɔ jamiya to Hikmadini muso denmisɛnninw n'o ye a jeune fu ye olu ka anniversaire min n'a tun bɛ ka yira o la Horonya TV la aw ka jabarani mandi fɛ o kɔni ye samedi nata ye n'o kan ka bɛn Fevrier kalo tile 13 ma san 2021 o de sen fɛ révolution Hikmadini jeune fu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma walasa an bɛ se ka nin doma in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ cogoya min na anw bɛ dugawu de kɛ hali bi ala k'an si jɔ ka nin doma in kɔnɔ ala k'o kan ɲa ka ala bonya kama kira bonya kama an karamɔgɔ lahɔrɔma kama sɔli ala rasuli o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi araba ma Fevrier kalo tile 10 san 2021 aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna